handball bunagun kan demseni kunda Bamako championnat cadet musomani woni cɛmanu ɲina san 2005 tatana sibiri tɛmɛnen février kalo in tile 22 san 2005 ina INGS terrain na musomani kunda centre omnisport de Misabugu COM de y'o jɔnjɔn ta kuru mugan ka bɔ lycée sportif Ben Umar Sy El Bossi ɲɛkɔrɔ kuru 7 Adi Aidara COM musomaniw degeli karamɔgɔ ko kunkɔrɔta don an ka lamɛn. Be centre omnisport de Misabugu supporter bɛɛ lajɛlen fo ka ligi fo u ka nin hakilina ɲuman in na parce que a b'a to an bɛ se ka denmisɛnninw niveau dɔn k'a dɔn fɛnɛ denmisɛnnin minnu bɛ se ka yɛlɛn wagati minnu na ka u préparer fɛnɛ yanni compétition baw cɛ. COM de fana ye cɛmaniw ka jɔnjɔn ta kuru 17 ka bɔ El Bossi taw ɲɛkɔrɔ kuru 12 Mamadu Damele n'a bɛ wele Seiba COM cɛmaniw degeli karamɔgɔ y'a yira ko labɛnni de ɲɛna an ka Mamadu Damele lamɛn. Wa bi match in clé gara tiɲɛna gardien remplaçant yɛrɛ de c'est déjà gardien tun bɛ yen nɔ a tun tɛ ka ballon suye puis a ka contre caman tun bɛ ka ye suye a ye défense mun monter o kama k'u pousser u ka ballon fili a ka ballon repousser ka tila ka ballon ta ka d'a ma contre attaque la parce que déjà an bɛ ka jouer ni système de jeu min ye a jeu bɛ contrer ni défense mun ye anw fɛnɛ dɔrɔn an ye gardien changer ka kuma ni gardien dɔ ye a ka taa n'a ka contre attaque nin cogo la et puis a bɛɛ réussir a bolo tugun. Adama Tunkara El Bossi musomaniw ani cɛmaniw degeli karamɔgɔ y'a yira ko don bɛ man kan. Ma foyi faamu mais c'est le sport gagner bɛɛ défaite bɛɛ nul bɛɛ bi kɔni vraiment ça ne va pas c'est pas ce qu'il y a vraiment sinon ni équipe na an bɛ ni équipe ci match o match mais bi comme match nana u ka terrain fɛnɛ kan ils ont favori bɛ b'u bolo yan bi parce que y avait le public nimisa bɛ na parce que Misabugu kun y'a fɔ an ye k'a fɔ nin kubu kelen de b'u jɔ u ka kubu la kubu sɔrɔ bɛɛ b'u bolo maintenant nin kubu in dun b'anw bolo anw y'a ta ligi ka mada fɔlɔ anw ye nin ta nin y'a deuxième édition kun ye an kun b'a fɛ vraiment u yɛrɛ kana fɛn sɔrɔ nin na mais an nana ni don mun ma nɔgɔya vraiment i b'o o to ala ma. Kadew ni juniorw de bɛ Mali jɔyɔrɔ fa farafinna kɛnɛw kan o de la ɲɔgɔndan in b'a kunbɔ nka o dɔrɔn tɛ. Colonel Abdoulaye Kulubali Bamako handball ligue ɲɛma. Programme dɔ sigira salon n'an b'a fɔ ma ko handball à l'école ne farikolo ɲɛnajɛ ministre nana n'o hakilina ye ka a denfa di fédération malienne de handball ma n'olu y'a kalifa Bamako ligue la ko an ka organiser an y'o organiser Bamako école 20 ni ɲɔgɔn cɛ an ka nin tournoi cadet la an y'a ye école caman lycée caman olu participera la parce que o lycée ninnu caman ye handball dɔn ou bien ka matarafa kosɛbɛ. Jɔnjɔnw dira wolomasiri tabaw ka fanfare ka foli duman in kɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.